Tarata ye Muharam kalo tile 7 Hijira 1440 kelen ta mafilɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw salamu alaikum aw ka kunnafoni wagati sere minnu bakurubaw filɛ. Jamana gouvernement maa ɲɛmaw u y'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Human Rights Watch olu ka kumakanw na k'o ɲɛsin an ka finitigilakaw ma adamadenya hakɛw la tangabaliya o hukumu kɔnɔna la. An ka jamana kɔnɔna la sugaro olu sɔngɔ yɛlɛnnen don nin wagati in na kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la an ye munumunu salo kɛ butigitigiw da la olu yɛrɛ kɔni ka u ka miirinataw di sababuya jumɛn de b'a to sugaro sɔngɔ yɛlɛnna nin wagati in na. Senegal jamana kunnafoniw na bato dɔ dafirili la o kɛra sababu ye maa 13 olu bɔnɛna u ni na. Ayaw bisimila kokura aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Nations Unies maaw olu ka kumakanw tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma diɲɛ seleke naani tɔnba min sigilen don adamadenya hakɛw la tangali yɛrɛ kɔni ma n'a bɛ f'o ma Human Rights Watch olu yɛrɛ kɔni ye kumakanw ta k'o ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma ka yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka dankari kɛ adamadenya hakɛw la. O de hukumu kɔnɔna la jamana gouvernement olu ye jaabi bɔ k'o ɲɛsin nin kumakan ninnu ma kumakan minnu bɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. Communiqué dɔ senfɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw olu ɲɛnabɔli ma ale a ka nisɔngoyaw yira ni jaabiw ye ka kɛɲɛ ni nin kumakan ninnu ye. Ali Kulubali bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Mali kunkanko kibaruyaw la Mali gouvernement olu y'u ka hakilila kɔni fɔ ka kɛɲɛ ni diɲɛ jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Human Rights Watch ni ko ɲɛsin bɛ musow ka hakɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min de la olu ye jaabi min kɔni de bɔ hadamadenya hakɛ kɔni ka ko kɔnɔna Mali kɔnɔ ka ta décembre kalo la san 2022 ka na mars kalo san 2023 kɔnɔna na fɛn ye adamadenya hakɛw o bi cogoya min na Mali kɔnɔ a jira k'a fɔ ko adamadenya hakɛw ko olu caman ko o kɔni burujala faso Mali kɔnɔna na o de la Mali gouvernement o kɔni y'u ka hakilila kɔni bɔ ka jira k'a fɔ olu kɔni b'u ka Mali gouvernement y'a jira u b'u ka nisɔngoya kɔni jira ka kɛɲɛ ni Human Rights Watch ka nin hakilila in kɔni ye ko ka sababuya kɛ fɛn ye o ye gafe min kɔni de bɔ nazaraw bɛ min wele ko approche biaisée o ye hakilila minnu ta ani o ye baaraw bɔsira minnu kɔni de fɛ ko a baaraw bɛɛ kɛla ko majɛlew kɔni de ye o y'a jira fana k'a fɔ baara min bɛ yen ni a ma kɛ tiɲɛ kan wa a ma kɛ hakilila ta ɲuman kɔni kan fɛn ye jaabi minnu bɛ bɔ o la ko o bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye jaabi kolon wa fɛn ye jaabi jɛngɛlenbaw kɔni de don o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Mali gouvernement ko hali ni ye Mali tabi fɛn ye waati min bɛ yen ni gɛlɛyaba bɛ faso Mali kɔni kan ko nka n'i y'o bɛɛ la kɔni jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw o kɛmɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ yaasa fɛn ye jamana u ye kalikan min kɛ jamana kɔnɔ ani jamana ye baara min kɛ di u kɔni ma n'u ye lakana kɔni ye ka jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen kɔni lakana ka jamanadenw n'u bololafɛnw kɔni lakana ko fɛn ye u bɛ o baaraw kɔni de la wa a y'a jira fana k'a fɔ fɛn ye ka adamadenw kɔni jamanadenw k'u lakana ko o ye baara dɔ ye ani hakilila kɔni de ye jamana ɲɛmaw kɔni fɛn min kɔni ti bɔ a sira kɔni kan fiyewu wa o de hukumu kɔnɔ ka maaw kɔni lakana ko o kɔni bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni de ko fɔ ani lakana min kɔni bi fɔ o n'u bololafɛnw maa si kɔni ti sen ti bɔ o la jamanadenw bi yɔrɔ yɔrɔ ko wolomasiri tabaw ka baara ye ka wuli ka se ka olu n'u bololafɛnw kɔni lakana cogoya min na ko o de hukumu kɔnɔ sa fɛn ye Mali gouvernement ko y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bi n'u ka nin hakilila in ka kɔn fo kɔncogo bɛɛ la wa o tɛ jɛn ni u ka nin hakilila ninnu kɔni ye fiyewu ko ka kɛ gomi k'a jira diɲɛ na k'a fɔ olu bɛ ka bamaji wale kɛba maa minnu kɔni gbɛn ani k'u kɛlɛ ani diinɛ kanagɛla tigilamaw tiɲɛnikɛla minnu kɔni gɛn k'u kɛlɛ faso Mali kɔnɔ k'a fɔ ko o bɛna o kɔni ta k'a jira k'a fɔ Mali ɲɛmaw ko o bɛ ka o kɛlɛ min de ta ko o bɛ ka maa dɔw de jamanaden dɔw de ka se ka olu kɔni sama ka bɔ tɔw cɛla ko ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o kɔni ma ko o kuma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nkalon kɔni de ye ko k'a fɔ ko fɛn ye Mali gouvernement ko o kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ko ka juguya kɔni ta ka kɛlɛ kɔni ta ko ka fana ko ka taa ben maaw kɔni kan dugumɔgɔw flaji ko ni bɛɛ galo ye walima ka ɲagaliba ta ka ɲɛsin jamakulu dɔ kɔni ma wa fɛn ye jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni bɛɛ lajɛlen ye kuma fu kɔni de ye minnu bɛ ka fɔ o kɔni fɛ wa k'a jira fana k'a fɔ ko o bɛ Mali ɲɛmaw u ka nin kɛlɛ ko k'a ta k'a gulo fɛn ye siya ko kɔni kan ko nin bɛɛ galo kɔni de ye wa gouvernement y'a jira k'a fɔ waati min na Mali ɲɛmaw bɛ ka wulikajɔ kɔni de kɛ ka se ka wasa k'a fɔ u bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka wasa kɔni sɔrɔ fɛn ye jamana lakanako kɔni de la
ani fɛn ye jamana camancɛ fanga yɛrɛ a kan ka sira fɛn o fɛn kɔni de bɔ politiki siraw fɛ ani lakanata siraw fɛ o bɛ ka wasa sɔrɔ waati min na ko o waati ko ni kumalangolo ko olu kɔni bɛ ka fɔ ka ɲɛsin Mali ma ko fɛn ye laɲini bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni de la. O de la sa Mali gouvernement o y'a jira k'a fɔ ko o bi ONG Women Watch ko u b'a a ɲini a kɔni fɛ o bi baara min kɔni de la o ka a baara kɔni kɛ ka kɛ jɛnɛya kɔni kan wa baara min do u fɛ n'u bɛ ka adamadenya hakɛ ko kuma kɔni fɔ ko o kɔni kana u ka baara kɔni kɛ fangeliko kɔni de ye yaasa ka se ka maa dɔw ko olu ka hakilila ka o de kɔni yangasan kɔni fɛ u ka jateminɛw kɛ ani u ka jamana yɛrɛ bi lahala min na jamanadenw bi gɛlɛya min kɔnɔ bi ko olu kan ka baara kɛ ka ɲɛsin yaasa olu ka se ka lafiya cogoya min na nka ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fangeliko ye maa dɔ ka ko kɔni kama fɛn ye jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko u kɔni tɛna jɛn n'o ye fiyewu wa u ka nin hakilila ninnu ko nafa foyi tɛ o la ka jamana ɲɛmaaw k'u jalaki Mali sɔrɔsiw k'u jalaki fu la wa a laɲini tɛ fɛn wɛrɛ foyi de ye fɛn ye jamana basigili ko min bɛ yen n'u bɛ ka nabi ani fɛn ye ka dansagawale kɛ bɔ kɛlɛli min bɛ ka kɛ bi yaasa ka se ka dansigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana ɲɛmaaw y'a jira ko kɔni tɛna sɔn jɔn o ma fiyewu o de la jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ hali sisan Mali fɛn ye danbe jamana kɔni de don kɔrɔlen jamana kɔni don ani fɛn ye maa ɲɛnama jamana kɔni de don ko olu bi jɔrɔ ko la diɲɛ jamanaw kɛmɛ ka kumakan minnu kɔni di adamadenya hakɛw lakɔlɔsili kɔnɔna olu bi o bɛɛ lajɛlen kɔni de bato o de la fana o y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana don min kɔni ma datugu hali sisan maaw ye maa minnu bɛ yen ni maa ŋaniya ɲumanw kɔni don minnu bɛ yen ni u b'a fɛ ka faso Mali kɔni dɛmɛ ka bɔ ni gɛlɛya kɔni de la ani maa ŋaniya ɲuman minnu fana bɛ yen hali sisan minnu bɛ adamadenya hakɛw kɔni labatoli lafasa diɲɛ fɛ ko o labɛnlen don u ni olu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali sisan. Sukaro ale ye da dumunifɛnw na kunfɔlɔ dɔ ye minnu o yɛrɛ kɔni dunnen don an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ nka nin waati in na a yira k'a fɔ sukaro sɔngɔ yɛrɛ kɔni a yɛlɛnna kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la butigitigiw olu ye u ka hakilinataw di sababuya jumɛnw yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ nin sɔngɔ yɛlɛ in ye Dadodugure ni Mundiri Jire de ye nin yala in kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ waati min la i ko bi sukaro sɔngɔ yɛlɛla ni tan ye ka se 20 ma quartier dɔw kɔnɔna la ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka dunfɛnw la sukaro yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya daraka dun waatiw la butigitigiw de kɔni lajɔlen bɛ ni sukaro jɛnsɛnli ye a dunbagaw yɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bɛ ɲɛfɔli kɛ kun min na sukaro sɔngɔ yɛlɛla monopole ko dɔrɔn de y'a gɛlɛya kɛ lase mɔgɔw ma quoi yama ni mɔgɔ wɛrɛ ko a bɛ nana hali n'a sɔrɔ an ka misaliya ta dɔrɔn ɲɔrɔ an kɔrɔ yan sukaro bɛ yan nɔ 5000 ni dɔɔni 5300 400 ka Bamako yan nɔ sukaro bɛ fɔ 7000 jate la i b'a dɔn o man ka kɛ quoi mun y'a kɛ fana na mɔgɔw tɛ se ka na n'a ye ka bɔ n'a ye yan fɛ ka na n'a ye dédouanement ani bere min bɛ da i kan sira kan sukaro tɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la ka bɔ ɲɔrɔ dɔrɔn ka lase yan a tɛ se ka kɛ. An yɛrɛ ni sukaro cɛ a bɛ ɲini ka kalo 2 sɔrɔ bi an banna sukaro la ka sababu to sukaro ko la gɛlɛya an sɔrɔ. E bɛ sukaro san par exemple n bɛ exemple kelen d'i ma 4000 500 i y'a faamu bon faamaw ko k'u ka feere 4000 ani 500 na bon e taara san 4000 500 na n'a ma 50 fara kan i bɛ se ka sukaro in feere yan n'aw nana u ka enquête la n'aw nana sɔrɔ 50 b'a kan olu b'a fɔ ko kara de don donc o b'i ka minɛnw ta ka taa i torturer a ma nɔgɔn quoi donc n'a ma wariba sara i t'a sɔrɔ i tɛ dɔrɔmɛ 50 sukaro bɔrɔ kelen na fɛn jumɛn mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko i ye tɔnɔ sɔrɔ fɛn na donc an nana ye gɛlɛya b'a la yanni i ni faamaw ka bila ɲɔgɔn na an b'an sen bɔ sukaro feere la an kɔni kalo 2 sisan jalen a b'o bɔ an ye sukaro bila. Ni waati la kɔni sukaro kɔni ka gɛlɛn ni an kɔni taara sugu la u b'a fɔ sukaro ka gɛlɛn donc an ma kun jɔnjɔn sɔrɔ mɔgɔ si bolo donc an b'a ta gɛlɛya la an b'a ta cogo min na an bɛ ka feere o cogoya la. Nin kɔsa in na sukaro ka gɛlɛn an bolo dɔɔni an kɔni b'a jigin an ye détaillant ye an kɔni b'a jigin k'a fɔ commerçant baw nɔ b'a la kosɛbɛ. An bɛ ka bɔrɛ de feere mais nin waati in na détail jɔli fɔlɔ quoi parce que client caman ka kuma cayalen ko sukaro prix ka ca nin waati in na bon an kɔni ni dɔ kɔni sera ka bɔ a la ko nin da bɛ ɲɛfɛla la quoi donc minnu bɛ na ni sukaro ye k'a lajɛ u ni ɲɛfɛmɔgɔw ka se ka bɛn a la quoi ni minnu bɛ na ni sukaro ye n'olu ka bɛn a na donc faamaw ka lajɛ n'olu ka se ka bɛn a na u ka sukaro prix jigin dɔɔni quoi pour que an ni client bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya prix ko la donc ko yɛrɛ da tɛ an yɛrɛ la quoi ko in kɔni a bɛ se ka sɔrɔ sanfɛla la quoi sinon a da t'an yɛrɛ la
n'a nɔgɔyara sanfɛ a ma nɔgɔya an fɛ o fura foyi t'o la k'a dɔn k'a fɔ ko sukaro yɛrɛ laɲinilen bɛ kosɛbɛ Mali jamana dunfɛnw la o bɛɛ n'a ta a sɔrɔli ka gɛlɛn sugu kan o de la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ jago ni bayɛlɛmali koɲɛw ma n'o bɛ wele ko ministre de l'industrie et du commerce ale y'a yira k'a fɔ k'a mako bɛ sukaro tɔni 100 bɔɲɔgɔnko la yaasa ka jamanadenw wasa an mago bɛ min na sisan o ye sukaro ye parce que sukaro ko de hami b'an na bi ka ɲini fana n'an bɛ se ka 100 tɔni 100 ɲɛ rapidement ka yani kalo kelen cɛ kalo kelen an bɛna tɔni 100 ɲini o tɔni 100 an bɛn'o ɲini aw fɛ n'an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na k'o bila sen kan min b'a to sukaro ko kuma bɛ ban tile kɔnɔ. Sukaro yɛrɛ b'an ka dunfɛnw sankɔrɔta o hukumu kɔnɔ a sɔngɔ yɛlɛli kɔni tɛ dogo denbaya si la. Lajɛ dɔ sigira sen kan bi sɔgɔmada in na Hôtel de l'Amitié la Bamako ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ sɛbɛnfuraw kan sɛbɛnfura minnu ni o yɛrɛ kɔni ye lajɛba ye ni o ye conférence internationale sur la population o ka san 30 kunbɛw la fo ka taa se déclaration minnu bɛ ni o kɛra Addis Abeba ni o yɛrɛ kɔni a bɛ fɔ o ma déclaration d'Addis Abeba sur la population et le développement ni nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ale ni u ka tagaɲɛ o baaraw yɛrɛ kɔni ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen nu donna minisiriso min bɛ ni o ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana a sobaw ni population ale ni jamana yɛrɛ mara cogoyaw ma ni o ye ministère de l'urbanisme ale secrétaire général fɛ a kɛnɛ kan directeur national de la population ni o ye cakɛbonda ye minnu ka baara ɲɛsinnen don population ma ni o ye jamana kɔnɔdenw ye ale directeur kun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se Fonds des Nations Unies pour la population ale fɛnɛ ka nɔlabila kun bɛ nin kɛnɛ in kan. Ni lajɛ in kunba kun ye ka se ka yirali kɛ maaw la baarase minnu ni olu yɛrɛ kɔni sera ka sigi sen kan ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma tagaɲɛ ale yɛrɛ nasiraw la ni san 5 laban ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya na lajɛ min o kɛra Addis Abeba o lajɛ o hukumu yɛrɛ kɔnɔna la ni Mali yɛrɛ sen bɛ o jɛkuluba in kɔnɔna la. Bi sɔgɔmada in lajɛ bɛ hukumu kɔnɔ o ye ɲɛsirekɛdali foroba tɔn n'an b'a wele ko Nations Unies ale ye lajɛrɛ dɔw kɛ san 1994 o lajɛrɛ in a kɛra Nairobi lajɛli hukumu kɔnɔna la hakɛ dɔw taara ka ɲɛsin ɲɛsirekɛdali bɛɛ ma anw ka jamana b'o la anw ka jamana ye engagement dɔw ta k'a fɔ a b'i jija mun ye npogotigini musow u bɛ se ka dɛmɛ cogo min bange taabolo la u bɛ se ka dɛmɛ cogo min u ka hadamadenya sabatili la donc an ka jamana o engagement damadamaw ta engagement ninnu ka ca bon san o san an bɛ ɲɔgɔn lajɛ k'a lajɛ o engagement ninnu yali mun kɛra a la ni mun kɛra a la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye minnu y'a jɛ olu bɛ fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que k'an ka jamana ɲɛmaw k'u ladɔnniya la décision minnu kan ka ta ani sariya minnu kan ka ta olu bi appuyer olu kan bon nin lajɛrɛ in kun y'o ye. Cakɛbondaso min sigilen don population tɔgɔla n'a bɛ fɔ o ma ko direction nationale de la population ale y'a yira k'a fɔ baaraw camanw sigira sen kan ni san 5 laban ninnu kɔnɔna la nka o bɛɛ la baara camanw bɛ yen minnu kan ka kɛ tuguni. Baara caman kɛra n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ caman fana kɛla kɛnɛya taabolo la césarienne musow bɛ fɔlɔ la musow tun bɛ opérer i bɛ wari i b'a musaka bɔ o bɛɛ tun ye gɛlɛyaba ye mais sisan o bɛɛ binna ka bɔ yen donc kɛnɛyasow fana ani minnu kan k'u wasa don musow ka kɛnɛya la n'o ye sage-femme ye u caman taara ka di dɔgɔtɔrɔsow ma Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ fɔ an ka togodaw la i b'a ye CSCOM kɔnɔ sage-femme taara ka di u bɛɛ ma o bɛɛ ye walasa muso si kana ntanya ka sababu kɛ bange ye den si fana kana ntanya ka sababu kɛ bange ye donc olu bɛɛ ye ɲɛtagaba ye ni minnu bɛ sɔrɔ gafe nin kɔnɔ n'o fana bɔra i b'a ye k'a fɔ an ka musow ka sɔrɔda an y'a essayer fana o yiriwa ɲɛtagaba wɛrɛ fana min sɔrɔla gafe nin kɔnɔ n'an bɛ se k'o fana fɔ o ye sariya kisɛw ye
caman tara walasa musow bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Ni lajɛ in kɛnɛ kan diɲɛ selege naani tɔn bɛ n'a bɛ f'o ma ko Fonds des Nations Unies pour la Population. Ale ka nɔlabila min tun bɛ kɛnɛ kan a ko a nimisi wasara ni jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ ye ka kɛɲɛ ni baara se ninnu ye jamana kɔnɔdenw olu ka lafiya kama. Ni lajɛ in senfɛ participants u ka baaraw bɛna kɛ fɛn min ye o de ye ka se ka nin sɛbɛnfura kofɔlen ka sɛgɛsɛgɛliw boloda a la ka bɛnkan kɛ yaasa u bɛ ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka sɔrɔ ka taa diɲɛ selege naani tɔnba o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ. Kayikaw fɛ yen nɔ terrain siraw olu baaraw nun donna camancɛ fanga ma ɲɛma Colonel Asimi Goita fɛ a ka tagali la kari tɛmɛnen Kayikaw fɛ nɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ terrain siraw olu baaraw kun jɔlen don kabini san 2018 tɛmɛnen ninnu yɛrɛ kɔnɔna a yɛrɛ la k'a fɔ nin baara minnu donnen filɛ camancɛ fanga ma ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ a bɛna na kɛ sababuya ɲuman ye terrain sira ale yɛrɛ kan Bamako ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ. Aïssata Mayiga bɛ walawalali kan ye o la. Terrain yɛrɛ kɔni jɔra an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2018 wagatiw la a mɛ kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka dɔbɔ maaw ka taga ni ka segin baaraw yɛrɛ la ka tila ka gɛlɛya don wariko fanfɛla yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna la. O de la fɛn min an ka camancɛ fanga maaw ye octobre kalo tile 2 san 2019 olu yɛrɛ kɔni plan d'urgence bila sen kan walasa terrain yɛrɛ bɛ se ka boli cogoya min na Bamako ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ. O de la an ka camancɛ fanga ma ɲɛma Colonel Asimi Goita ale kɔni y'a laɲini premier ministre fɛ a ka fɛɛrɛw bila sen kan terrain yɛrɛ bɛ se ka wuli kura ye cogoya min na. N'i y'a jateminɛ terrain yɛrɛ kɔni nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu kɔni fɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Barisa a kɛra sababu ye ka wari yɛrɛ kɔni ladon dugumisɛnnin caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa ni an ka jamana fan caman yɛrɛ kɔni na ye terrain ka taga ni ka segin baaraw a kɔni bɛ sira yɛrɛ kɔni surunya o yɔrɔ kofɔlenw yɛrɛ kɔni na. Fɛn min an ka taga ni ka segin ministre ye Madame Dambele Madina Sisoko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko terrain kɔni ɲɛnafin caman ni kɔni don mɔgɔw la. Barisa fɔlɔfɔlɔ la terrain yɛrɛ kɔni tun bɛ boli ka taa an ka jamana fan caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Wa a y'a yira k'a fɔ ko terrain bɛna kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma caman ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. An ka taga ni ka segin ministre hali sisan a ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Colonel Asimi Goita ale kɔni a ka layidu kan timɛ ni o ye terrain yɛrɛ kɔni ka wuli kura ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. O de la hali sisan nɔ Madame Dambele Madina Sisoko a kɔni y'a laɲini terrain baarakɛlaw fɛ u k'u jija cogoya bɛɛ la baara ninnu ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la. Ŋanamu kana kɛ a la walasa terrain boli yɛrɛ ka kɛ badabada ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. N'i y'a jateminɛ yuruguyurugu waleyaw o yɛrɛ de kɔni nana kɛ terrain jɔli sababu ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka ta mɛ kalo kɔnɔna la san 2018 fo ka na se juin kalo ma san 2023. O b'an se farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Senegali jamana kan jirala k'a fɔ fɛn min ye tungarange minnu bɛ yen ni olu bi dogo ka bɔ jamanaw kɔnɔ ka se ka o kɛ kwaji kɔni kan kuru kɔni kɔnɔ cogoya min de la yaasa ka taa nazara jamanaw kɔni de kan a jirala k'a fɔ o kurun dɔ kɔni kun bɛ yen fɛn min ye ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko o na o senfa ka se fɛn min ye Espagne jamana kɔni de kan a jirala k'a fɔ o kuru ji kɔni kan ko fɛn min ye Senegali yɛrɛ polisi minnu bɛ yen ni u bi ji sanfɛ n'u bi laraweliw kɛ olu kɛlen ka a kɔni ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ ana ko u bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o kɔni tila o la cogoya min na a jirala k'a fɔ ko a kuru a kɔni firila ji kɔni kɔnɔna na maa 16 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛna o ni kɔni na fɛn min ye karisiw ka dugu kɔni jɛ fɛn min ye ntɛnɛ kɔni de la Senegali yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ wele ko Wakam wa fɛn min ye u ka jilagun min fana bɛ yen ni u b'a wele ko Koto Dakaroise o yɔrɔ kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kurun a dafirilen sa maa 14 o foro o kɔni sɔrɔla o bɛɛ lajɛlen o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de la laraweliw kɔfɛ sa o sɔrɔla ka foro 2 wɛrɛ kɔni bɔ o kɔfɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye Wakam o maire ale ka fɔcogo kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ su bɛɛ lajɛlen min kɔni bɛ yen bi o de ye fɛn min ye su 16 o kɔni de sɔrɔla ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ɲiniliw kɔni bɛ ka kɛ hali sisan Sanba Kanji ale ka fɔcogo la. Dansɛgɛ wale ka bɔ ni diinɛ kalankɛla tigilamaw bɛɛ ka kɛlɛ min wuli Burkina jamana kan ni o kɛla sababu ye ka toba Burkina jamanadenw gɛn ka bɔ u sigiyɔrɔw la a jirala k'a fɔ Korowari jamana ko olu kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye Burkina maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ ye o bɔ o yɔrɔw la ka se ka olu kɔni minɛ ani ka se ka fɛn min ye u kɔni lasago u ka yɔrɔ kɔni de la cogoya min na gouvernement ivoirien u ka fɔcogo la ko u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ ka se ka yɔrɔ dɔw kɔni de jɔ yaasa u na se ka olu kɔni lasago o la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ntɛnɛn sa tɛnɛn tɛmɛlen ko fɛn min ye Korowari
mali jamana ɲɛmaw ko u kɔni ye burkina du 51 n'u bi t'i jɔ fo maa 200 bɔɲɔgɔnko kɔni de ma ko u kɔni ye olu kɔni lasago ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni u b'a wele ko nota jo ni u ye maa bolilenw ka bɔ kɛlɛ kɔnɔna u bi lasago yɔrɔ min na o y'o dɔ ye wa a jarala k'a fɔ o yɔrɔ fana ko fɛn ye korowari maa ɲɛmaw kɛmɛ ka so 1500 bɔɲɔgɔnko ka se ka u kɔni jɔ o yɔrɔ kɔnde la a ye sɛr maa ɲɛma ale ka fɔcogo kɔnde la n'u ye sulemano momodu kɔnde wa a jarala fana k'a fɔ ko sibiri fana fɛn ye yɔrɔ min fana bɛ ni o jɔn bɛ maaw kɔni fɛ yaasa ka se ka fɛn ye burkina yɛrɛ o maaw kɛlɛkɛ bɛ ka minnu gɛn ka bɔ jɔyɔrɔ la k'u lasago o yɔrɔ la ni u bɛ wangolo dugu o yɔrɔ la sa ko o ye maa 100 ani maa 91 ka se ka o fana kɔni bisimila o yɔrɔ la. Somali jamana kɔnɔna na hajirala k'a fɔ ntɛnɛn min ye diinɛ kalankɛla tigilama dɔ kɔni de ye ko a kɔni ye mugu n'u ye marifa mugu folota ka se ka o kɔni don a yɛrɛ la ka na don fɛn ye Somali olu ka sɔrɔsiw ka dagaba min bɛ ni a b'u ka faaba la Mogadiscio ko ka fɛn ye ni mugu pɛrɛnta in ka se ka a wuli ni a yɛrɛ kɔni de ye o de hukumu kɔnɔna na sa ko a ka o senfɛ a ye fɛn ye Somali wolomasiri taba maa 20 kɔ ka se ka olu kɔni bɔnɛ o ni kɔni de la a yirala k'a fɔ fɛn ye mugu pɛrɛnta ye a kɛla yɔrɔ min de la ni u b'a wele ko Académie militaire Jal Siad ni a bi fɛn ye Somali yɛrɛ faaba kɔnɔna na a jirala k'a fɔ maa ninnu bɛɛ lajɛlen falen kɔfɛ sa ko fɛn ye diinɛ kalankɛla tigilamaw ka jɛkuluba min bi Somali n'u ye Shabab kɔnde ye ko olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye olu nɔ kɔnde ye. Alizeri jamana kan ka ta kari ka na fo fɛn ye ntɛnɛn su kɔnɔna a jirala k'a fɔ tasumaba o kɔnɔ wulila Alizeri kɔni dugu dɔ kɔnɔna a fan min de don o de a kɔrɔ dugu yanfan ka taa a kɔrɔ yanfan kɔni de fɛ ko o de senfɛ min ye maa 34 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u nina olu maa 34 kɔni de la a jirala k'a fɔ sɔrɔsi 10 bɔɲɔgɔnko n'u ye finitigiw ye olu kɔni bɛ o la fɛn ye ko olu fana kɔni bɔnɛna u ni kɔni de la u ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ Alizeri kɔnɔna ko lakanani ma lɛnti n'u ye ntɛnɛn su ye nin kɛla a ka kibaruya kɔni de ye o kɔfɛ sanga a jirala k'a fɔ fɛn ye Alizeri ni y'a jateminɛ ani Tunisie bi dancɛ bɔ ni dugu min ye n'u b'a wele ko Tabarka a jirala k'a fɔ fɛn ye ni o Tabarka o fana kɔ dugu yanfan ka taa fɛn ye a tilebi yanfan kɔni de fɛ a jirala k'a fɔ ko tasuma wulila ye ko kura ye tuguni ko hali n'a sɔrɔ tasuma kɔni kun ye tiɲɛni kɛ don tɛmɛlenw kɔnɔ na ko a tilala ka wuli ko kura ye ko nka fɛn ye a bɛ ka tiɲɛni kɔni boloda o yɔrɔ fana kɔni de la AFP olu ka ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ ko nka fɛn ye o yɔrɔ kɔni na maa bɛ se ka min kɔnɔ kɔlɔsi min ye pankuru minnu bɛ yen n'u bɛ ji kɔni seri n'u b'u wele ko bombardier do Canadair ko olu kɔni bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka tasuma kɔni fa ko nka an bɛ yɔrɔ min na komi sisan fɛn ye dugu ninnu na maa 300 bɔɲɔgɔnko dugu min bɛ yen n'u ye melula ye ko olu kɔni bɔla o sigiyɔrɔ kɔni de la o ye olu doni yaasa u na se ka kisi fiɲɛ jugu ani ji tiɲɛni kɔni ma cogoya min. Ne kɛra aw garisɛgɛ bi kunnafoniw na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔn ka teliya ta sugantili la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah.